Senegal, Dakar kiritigɛso dɔ ye fanga sinamatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko lajɛya ka bɔ a ka jalakilikanw kɔrɔ, min tun dara kan k'a fɔ k'a binna sungurundennin dɔ kan. Nka a ɲangira kɔni k'a bila san 2 kaso la, k'a ye girinkajɔ fitinɛ don denmisɛnninw dusu la. Uganda, jamanatigi Yoweri Museveni ye u ka sariyasen dɔ bolonɔbila ko walasa ka cɛw ni cɛw ka kafoɲɔgɔnya bali u ka jamana kɔnɔ, n'a bɛ wele ko anti LGBT, ko min bɛ ka kɔkɔrɔma don diɲɛ jamanabaw fɛ. Afrique du Sud, jamana ɲɛmɔgɔw ye dɔgɔtɔrɔso dɔ labɛn ka kɛ kolera bana furakɛli yɔrɔ ye Pretoria kɛrɛfɛ. Ko nin banakisɛ in yera mɔgɔ 20 ani kɔ la, mɔgɔ 17, olu de fagara, min kunnafoniw dira kunun araba. Nigeria, tajiko gɛlɛya kosɔn, aran kun ka jan u ka taji feere yɔrɔw la jamana fan caman fɛ. U ka jamanatigi kura Bola Tinubu kɛlen kɔfɛ ka laseliw kɛ k'a fɔ ko jamana fanga bɛna fɛɛrɛw tigɛ walasa ka se k'a gɛlɛyaw wuli. Sudan, u ka jamana fitinɛ yelen caman de bɛ yen, minnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka jamana bila nin waati in na kɛlɛ banbali min donnen don.